Cɛ, eh, non, a bɛɛ n'Ala cɛ, nin ko in ka ɲi. Non, fo n ka nin ta de. Ça va? Ça va. Cɛ, non, c'est cɛ, ça va? Oui, ça va. Kan min b'i da? Kan foyi tɛ yen. Cɛ, mais non, e b'a dɔn cɛ, i b'a di dɛ, mais e bɛ ka taa min? N bɛ ka taa sanfɛla na. Ah, i bɛ ka taa mun de la yan quoi? Ah, e dun bɛ ne ɲininka o la mun na? Non, e m'a faamu sa, c'est à dire que n'i ye i bɛ tagama la, mais i ka démarche ninnu n'i ka beauté n'i ka dawula ninnu, o de diyara n ye quoi. N bɛ fɛ k'a essayer k'i avancer dɔɔnin quoi. O bɛ se ka ɲɛ wa? O bɛ ɲɛ. Ah, cɛ, tɔgɔ yɛrɛ tɔgɔ de, e tɔgɔ de? Ne tɔgɔ Dusu. Dusu, ayi, ah non, dɔgɔ saba de tɔgɔ ka di trop. Non, dɔgɔ, i b'a dɔn min don wa? Dɔgɔ, an ka taa cɛ, parce que i b'a dɔn ni dɔrɔn, dɔgɔ, i sigi, an bɛ taa sisan, i sigi dɔrɔn, an bɛ min bila. Babson? Babson? Eh, cɛ, cɛ. Ça va? Cɛ, cɛ, nin ka fulakɛ de, cɛ. Babson, nin ye dɔ wɛrɛ ye wa? Wayi, nin, wayi, nin dɔ wɛrɛ nin. Ayi, ayi, n ka tɛ mobili ma o. Nin kɛ. E yɛrɛ kɔni, walahi, don o don e kɔni ni n'i ka kunu ta nin tɛ kelen ye dɛ. Walahi Babson, e yɛrɛ kɔni ni jɛman t'i bolo, i bɛ taa sɔrɔ finman nugulen b'e bolo. Walahi, ah Babson. Eh. Non, Babson, walahi e y'a dan yɛrɛ yɛrɛ de. Dɔgɔ, cɛ, to an ka taa, to an ka taa, dɔgɔ. Ka don ka taa, ne tɛ se ka don. A ka ɲi. Min b'e ta in na nin ye, kunun ta ni bi ta tɛ kelen ye. Cɛ. E ka pardon. Cɛ, kana nin la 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 la, dɔgɔ, kana la la gɛlɛya n bolo sa. Kala gɛlɛya cogo di? A ma fɛn ɲɛna sisan. Ayi, mais Kunun fila. ta ni bi ta tɛ kelen, mɔgɔ bɛ se ka tugu e, mɔgɔ Cɛ, fulakɛ in yɛrɛ ma ɲi, a tɛ mɔgɔ dɔn sa. A bɛ dɔn yɛrɛ de. Cɛ, n bɔ, ye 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 ye, fulakɛ ka fi ye, ah ba cɛ, est ce que ne yɛrɛ ko ka sogo duman ba filɛ ko o ba cɛ, ni fulakɛ ni ma fulakɛ faga, Ala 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 k'an faga, a bɛɛ n'Ala cɛ. Ni ma fulakɛ faga. Cɛ, jɔ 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 jɔ, cɛ. Babson, i ka teli dɛ. Fulakɛ, cɛ, cɛ, ye ye ye, kɔrɔ kɛra sa, a bɛɛ n'Ala cɛ, a ma diya n ye, walayi bilayi. E Babson, ne ye mun kɛ? Bon, n bɛna min f'i ye, n fɛ ko a bɛɛ dabila. N'i ye yɔrɔ yɔrɔ la dɔrɔn, a faga faga faga. Babson, ne ye mun kɛ fo e bɛ kasi? Non, a faga nka, y'a mɛn wa? N'i ye hali lahara, a faga nka n su, a faga nka, n'i ma faga ni mi i faga, Ala ala k'an faga. N b'o de f'i ye, n fɛ ko bɛɛ a haramuya, a dabila. Babson, n kana hali fo. N'i ye fo, n bɛ f'i faga, n'a ma kɛ i ka fo ma tu. Babson, hali n'i sara, n kana taa don i su kunna. Bon, n fɛ ko dabila dɔrɔn, n'i b'a dabila, n'i ma ca a a tigi la, i ka fɛn min tiɲɛ n bolo bi, a ma diya ye, walayi. Babson. A ma diya ye.